Balmao ayafo tare agressif Bamako minye sanayele kalanso ye sene bangamara aleni jegemo ni vétérinaire ka nga jamana kono a chien folo ni yo da le toy Bamako ka ofi école supérieure privée des sciences et techniques agricoles sotiba Bamako ya minye mama fa saka kalange sene kota nasrafe bagamara jegemo vétérinaire ani sene tasra bela jelen fe i wasado agressif la unuka système LMD ni mamba fait ka DIT que ça ka nyeshe reproduction animale incinération artificielle animalement ibe se ka taye munu fana ba fait ka licence ke en médecine vétérinaire ulu fana ba se ka taye mi DIT reproduction animale aleni incinération artificielle animale o bela jele kalame ke agressif la Bamako togo seben olu be damine mi ye novembre kalo tletanye katabla sa fomiye kalanta olo watula mamunu mana yen sugandi ikon ma do be wasa soro sabula miye bagamara jege mo kata se vétérinaire barawma o bela jere meke togo seben sara usa olu ni togo seben go ni seben febe kala ibe se ka weleli ke nega juru srala miye 74 98 74 47 74 98 74 47 miye agressif Bamako abe Bamako ka o fe ya Krengrene yala sotiba esad malien ale kandulati kere kenefe nautara e dongo do kaw bismillah ka nye Gilles Jean Bekone vétérinaire do wa minye kalanso nye atigi ale yere ayaw bolu jona sabula minye kalanyoro nye a kalanso a hake donendo ya sawka se ka de on togo so jona ukake ama jigisigiye dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga bara o bara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fil dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya
hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bi se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ k'u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. An filɛbaw ani an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye tarata ye min ye février mars kalo ale tile 3 ye bi ye san 2000 ale ni 20 o di a sigiɲɔgɔnw n'a limanaw ni ɲɔnɔnkaw ma du ni du bɔrɔ 600 ɲɔgɔnko o tilana kunu ni kuna sininko min ye bazi awusakaw fɛ misiri 14 olu ka duguden minnu bɛ kɔ ka u ye bonyamasigi kɛ olu ye ka donbolo kɛ u ye an n'an da don la yaasa ka se ka maaw waleɲuman dɔn gawokaw fɛ yen maa minnu jɔyɔrɔ ɲɛna faso ka baaraw la olu waleɲuman dɔnna kulukorokaw ka seko ni dɔnko tigilamaw y'u ka tɔnkura sigi san 5 min ye maa 44 o sugandira ka bila u kunna ɲɔrɔ mara la katakata ni bolila dɔ ale kɔni fara bamancɔlen ni wale kɛbaw fɛ min ye o yɔrɔ kelen fana na bingali fana kɛra kilomɛtiri 5 ka kɔ ɲɔrɔn yɛrɛ dugu kɔnɔna ɲɛ Bamako Dravelila bingalikɛla 7 tɛgɛ dara olu kan olu ɲɛtana ye moto ye maaw ka baarakɛyɔrɔ la n'u ma salo ka taa n'a ye polisiw n'o ye Keta n'a ka maaw ye olu y'u boloda olu kan min ye minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna fala ye a tun bɛ gawokaw fɛ yen n'o ye Abdul Kasim Ibrahim Fama ye bi duwansakaw ka sifinw u bɛna n'u da don u ka degun na ka kɛɲɛ ni duwansa yɛrɛ kɔnɔna ye sifinw ka baara ye farikolo ɲɛnajɛ fala ye Eco Fédération a kɛra baara yɛrɛ fala ye maa ko k'a b'i kanbɔ ka taa papier minɛ maaw fɛ ko ka parrainage kɛ fala a si m'a sɔrɔ ko maa kelen y'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka t'i sigi n'a ye i b'a dɔn tɔn minnu bɛ première division na olu ye 14 ye ko kelen ye 12 minɛ k'i sigi n'o ye o kɔrɔ ko maa si tɛ kɛ cɛbɔ ye n'ale sagona maa tɛ sa kɛ an na tila k'an walayi a bɛ n'a fɔ minisiri tun ye lajɛ min kɛ o don ko ni balɔntana ɲɛmaa dɔ est-ce que nin kuma in tɛ ma taa f'u ɲɛna lisi ko kuma kɔni bɔra nka sisan a bɛ n'a fɔ lisi bɛna kɛ kelen de ye parce que n'i y'ale o kelen selen k'a bɛɛ sɔrɔ k'a tɔ to 2 ye an yɛrɛ ka kibaruya laban na yɛrɛ ko 2 ninnu fana k'a tɛ dɛsɛ olu fana na han n tɛ kɔni k'a y'a bɛɛ salo e ma ɲɛ k'i bɛ kɛ candidat ye fala ye fo tɔnw de k'a fɔ ko karisa an bɛ tugu i kɔ
an bɛ kala ta ye n'o ye parrainage ye n'i ma parrainage sɔrɔ i bɛ kɛ cɛbɔ ye cogo di ko in bɛ ten o kuma de durulen don dugu kɔnɔ fédération ka bureau sigiko la fɔlɔ ye sɔɔni an na tila k'a bɛɛ lajɛlen woloma fala ye bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamu cogo min na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan minnu bɛ an kanu kosɛbɛ caman di ko an b'a fo nin waati in na ale ye moto taxi bolila ye a n'a ka filaninw an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka se min ye monsieur le maire ma n'o ye Siriman Bacili ye an ka foli bɛ se ale ma Jalafara maire Seydou Sakɔ a n'a ka duguladenw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo cɛkɔrɔba minnu y'an wele ka bɔ Sajolakaw fɛ yen k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo monsieur le maire Siriman Bacili ka fana foli lase a ma Bayiba Sori Kɛmɛso Amadu Gasama domaine kɔnɔna na min ye an yɛrɛ ka carré kɔnɔ ye Amara Jakite a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Wasolonkaw fɛ yen Fala an b'u fo ka Wasolonkaw fo ko Gwanzɛn yera e bɛ Gwanzɛn dɔn wa o tuma e ma deli ka taa Yanfoyi la dɛ ni kɔni n'i sera Yanfoyi la n'i ma Gwanzɛn dun i ma foyi dun dɛ donc a bɛ Yanfoyilakaw bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na Amara Jakite ale sabuya la Maru Kulubali ka Buwa Kulubali la ka denbaya bɛɛ lajɛlen fana fo Binu ko n ye ci mɛn Binu de bɛ k'a fɔ ne ma Fala ye ko Fala ye ni ne ye n kun bɔ kuma o kuma ko Fala ye a ye ne tɔgɔ yɛlɛma ka kɛ Fala ye ko n ye ci mɛn n y'a mɛn denmisɛnninw da nin y'an don ye sɔgɔmada in na aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila